Hey, Marwa boy. Ya fama. Allah akbar. Allah akbar. Marwa. Ne sel dam ne wa. Dugu jel mi bene bi de. Allah akbar. Allah akbar. Ita drome dinama. Ah, drome. Mo ben ala kama drome dia. Allah akbar. Baraji yo. Ngara. Ka drome de man e ti tilla ka ba. Wulo da koro tay be war soro en. Ha? Ni mamni ni de nyina mai. A kamala ngoro ko dadu koy. A ko laje. Ga ngulo yan fayde ti son. Allah. Ni ku ya shore. Ni ku kare. Hari amma da buhari. Allah, ne ka duguje to moya bide. Ha, ne fatan bora da wala sita bubu fara bilan toro. Hey, mon frère, il n'y a pas là-bas. Ne te fous me bobo kana. Ya mewa. Isiya, ni docteur nana abi furake isiya. Hari amma da buhari. Awasa ne ya doyi masu da wasa. Isiya na. Isiya. Isiya, ni docteur nana abi lage ika kursa aba furake. Hari ada abira. Awo, ne ya don sai bellere la. Ngani docteur mana ne be munke. Mon frère, yemala, yentrosa. Trosa merde. Ngoni docteur nana, ega kursa aba furake. Ah! Hey, iten toy. Iten bla. Ibem bla sitaw. Omisra. Iten bla. Hari abira abwa. Omo. Arewa. Hey, ne tani salifu ta tikele da ya fam. Ni ya sege wallahi al tike de consultation e mata. Ou bien que nous prenons pour Nari à quoi. Il faut dire, ça ne peut pas être qui blague poubelle. Ni malega fantasma me ni baraje furlan kala ki fi fat yegre ibo me o Aye, pour la batte ne doit pas. abo ayi fabi elila hari abo baraje te tlongere nayi bon iba me o Hey. Antoma. aba resirawa iya tike de consultation tawa O vitami. ite mena gise mina keni gasia Salifu. Ha. Ebi dajila ngo. Ni be tike tawro don katama aleka. Ali kunu ni bora ya. Kunu boro. ha Kunu boro. egi kubla shawara ka so tike tibulo ni ku kari bata mo goy Ne me vuole por min kan cega ortantisa. Ni yam kalo kile ne hospital ta kana ya. Ne bolo wari pe bana.
Nje, amangene, atale ndo dotro sola. Wari atambolo ka ordinance sa. Awa. Awa. Kata. Semerela. Kata. Inalaje. Ala kisara. Ala kisara ni here. Iniche. Inche. Ala kisara gui. Ala kantu nyokoy. Ala. Inche. Ala kantu nyokoy. Salibu. Ninya fale mina pitu di mayame. Salu. Bi muso in dɔn. Goya bɛ bi muso dɔn wa? Kalabanciya dabila sa. A m'a fɔ ko 50. N'a dir'i ma 20 in ta ye dɛ. Nafili kɔni b'a adamadenw bila ko sugu bɛɛ la. Ka na kule dɔgɔtɔrɔso la hali a ka mɔgɔ ti yan. Wari yelen dɔrɔn muso ye ko k'an faamu yɔrɔnin kelen. Wari. Jai banyak negara besar. Kita tu isi mimpi. Sekian bini kamu kau suka. Ia wakilnya terkati musuh mahal itu tu. Ibu banyak negara. Ini banyak. Ini banyak negara. Baraji sabari. Baraji sabari sah. Wallahi ni tu miri alam. Kalau yang gelap kita fokus teran. Awak sabari sabari. Sabari. Sabari baraji. Wah, kau bawa ke kamu ya? Not apa. Awak sabari kat sabari. Kita dah. Kita dah. Baraji kali ini turun nasa. Ni mana dah? Baraji bi ibai. Batam gue. Baraji tetap lagi gue. Yes, kita awak. Ikaw mo yun, naman niya, lentala. Mafi, mo bobo kayo si Faye. Ba't mo ko tiyaw? Mo ko tete. Alam mo na ba nakasutudoy na? Nite suga yelan nyo ko maisawa. Vamos kami. Resna. Semua beri. Apa? Tuan tuan. Apa? Resna. Era kuat. Mana yele tuan mo para na prote. Ala kan. Roma semua. Ala kan. Hey, aku dah buat. Masih di luar lah, ya memang. Oh ya, Berbagai. Apa apa? Video saya segi, mana sah? Dah 2 minit. Wah, ini familiar dah 2 minit. Sah. Awas sah. Awas kono. Berbagai. Awas ini familiar sah. Apa apa? Awas isi dah 2 minit. Dah 2 minit. Isi dah 2 minit. Awas. Awak nasa. Isi, lihat ala kami. Isi bisa, ibu boleh sesat. Hei, saya isi isa. Maya bukan thora. Mana ni thora awak? Ha? Ni amko. Ibu tu bagi sih. Ibu tak kita apa mau? Ibu tu. Macam mana? Ni amko. Mana ni thora awak? Ni semua kamu tu. Dia thora. Macam mana? Ada.
Mata mɔgɔ la o. Eh, balimamuso, n ko mɔgɔ tɛ don sa, n ko dɔgɔtɔrɔ ni infirmier ni étagère de bɛ visite la, mɔgɔ tɛ don. N b'a dɔn sa k'i ka ɲɛ ma de. I b'a dɔn? N b'a dɔn kɛ. Wa n tɛ, i tɛ don. Wa kɛ gɔni. Mɔgɔ tɛ don. Ka kɛ ko se. Ne mun ko ye? I tɛ don. Mun kɛra? An bɛna visite daminɛ. Ko visite daminɛ. Mɔgɔ min sera an fɔlɔ o tigi ka don, ni tigi tɛ min bolo ka taa tigi ta avant que turu ka sama. Mɔgɔ min sera an fɔlɔ o tigi ka don. Kabini fajiri fɛ i sɔrɔla k'an tɔgɔ ko pourquoi? Wuli. Allez, mun kɛra? E bɛ taa min? Ni mɔgɔ kɛ de bɛ laboratoire kɛrɛfɛso la n bɛ n'o de nɔfɛ. n balimamuso mɔgɔ tɛ don fo midi ka se. Mon frère, e ka sabali sa. Ne bɔra fɔ Kati de ka na yan. N'a fɔra ko ne ka taa ka tila ka segin ka na, yarɔ o ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn nka a tɛ se ka kɛ. Hali kunun dɔw bɔra fɔ Kulukɔrɔ. A nana sɔrɔ visite l'heure tɛmɛna n y'a gɛn nka tɛ don. Ni kɔni n'i tɛna don dɔrɔn a fɔ k'i tɛna don. N'o tɛ dɔ bɔra fɔ Faransi ka na est ce que o ye ne ka sira ye? Balimamuso wa n tɛ i tɛ don. Darongoya de don kɛ. Bon an ka kuma bila i ten n'o tɛ n bɛ sanpɛrɛn jigin ka sisan. Mon frère, Nyama, s'il vous plaît. N balimamuso kana n tɛ filɛ sa. N ko i tɛ don sa n ko visite daminɛna fo midi ka se. I b'a dɔn wa? I b'a dɔn? Wa n tɛ i tɛ don. Turusanberede. Ne mun ko ye? I tɛ la, i tɛ ni kulofajɛ, i b'o kɛ kulofajɛ n'i sera dun ka sɔrɔ ma tigɛ ta i bɛ bo kɛ. Parce que bala kun ma tigɛ yɛrɛ ta yɛrɛ. I bɛna mɔgɔ tɔw n'i y'i ku bila yan sɛwɛrɛ tigɛ tugun n'i ku kari. Ɲama dɛ, i ko n b'a di muso in ma sa ka fo ne gɛti kɔ bila ten. Ko Ala. A ni sɔgɔma. An b'a hɛrɛ sira somɔgɔw sira di hɛrɛ sira a kɛra cogo di. Ɲaɲɛ n bɔra n ka fura san yɔrɔ la. Fura don wa e ka taa e ko tɛ don e ko tɛ don. I jɔ sa. Wa n'i ka ko bɛ ten i jɔ sa n k'a ɲɛ f'i ye sa. I ka fila donna sa. Ayi sa i jɔ n k'a ɲɛ f'i ye sa. Ka sabali sa i jɔ n k'a ɲɛ f'i ye sa. Bari fana i ka ko ka gɛlɛn. Dajɛ ɲɛma sa sabali ala kama n terimuso de jiginna sa. A bɛ maternité la jiginna sinon n bɛ taa lajɛ. Dɔw jiginna nin y'a dɔgɔkun kelen ye maternité la. N tɛ i tɛ don. Sabali sa joginna de sa. N'i tɛ don. Kuma. E bɛ fɛ ka don ne la balimamuso. An ma sɔn. Hinɛ na sa an ka don. Aw tɛ don. Wa to yen sa e yɛrɛ de ka ko ka gɛlɛn kojugu. N'a ja. Ne ko mon frère muso tɛ ko i ka so dɛ. Ayi ne ye cɛgana de ye wa n bɛ sa cɛganaya la. Mankan bɛ jumɛn de nɔfɛ doni nɔfɛ tɛ ko cɛ wa. Awɔ. Ne nana waati jumɛn n bɛ se ka don. Fo midi. Midi. Awɔ. Ne sera midi n bɛ don kɔni. I bɛ don. Wa n'a y'i ja dɔgɔtɔrɔso minɛ buru dɔgɔtɔrɔw banabaatɔw bɛɛ ta i k'u cori kɔnɔ n bɛ taa ka na midi fɛ n bɛ don. An bɔ yen. Tant que ne bɛ dɔgɔtɔrɔso da yan i tɛ don. Comment? Ko n'i taara retraite la dɛ n t'o kɔni dɔn. Walima i k'i yɛrɛ kɛ montre ye ka midi k'i den kan n tɛ i tɛ don. Batramɔgɔ ye kuma Turusanberede. Kana ɲɔni dɛ o man di ye dɛ a ye mun di yan
ordonnance ya analyse ama fura foyi di yan i tɛ kun ka ɲɔni e fana bɛ ne ladiya bana b'i yɛrɛ la o ne yɛrɛ hakili la mɔgɔ ɲɛnama f'u ye Karame n tɛ dɔgɔtɔrɔ ye sa nka nin kelen tɛ sɔgɔsɔgɔninjɛ o Siva ne a kɛra cogo di la bi taa nin ya n ka bɛnɛ tɛ dɔrɔmɛ cɛ dɔrɔmɛ dɔrɔn ne ka cɛ Yala. Salifu ya fama la. Bokena ma Salifu ya fama sa. i tɛ bɔ kɛnɛ ma i tɛ bɔ wa bɔ kɛnɛ ma i tɛ bɔ wa Salifu. Ni bɛ karan bila ti kunya fɛ. I bɛna ni ka pikiri an b'a kala a bɛ kunya sara a bɛ dinɛ ma o la. ko ka ne ma Awɔ. bɔ kɛnɛ ma marifa tɛ fatɔ ye dɛ Yala. Kana a bɛ sɔn ka d'an i tɛ bɔ ma. kɛnɛ ma Yala. bɔ kɛnɛ ma N ka bɛ karan i bila. ka tɛnɛ bɔ Ala. Karan bɛ yafa ma. bɔ Ala Salifu yafa ma sa Ala kama. i tɛ bila da Salifu i bila sa yafa ma sa Ala kama. Salifu yafa ma. Salifu. bataramɔgɔ ye ala na kɛ Salifu n'a ma ɲɛɲini marifa ko in na ne ni ala cɛ a b'i ni kana dada anw sasɛri ninnu ma i yɛrɛ ye hɛrɛ Karame marifa fana b'a jo fɛ han o fana ye kumakan ye wa ni yɛrɛ dun bannen don bonyani ma o Ni wali fɔlɔ ta ka kɛ fɛrɛ fɔlɔ. Ne yɛrɛ ye denmisɛnnin ɲagami vitamine B la o k'a la a tɛ désherber tan mɔgɔ a sara ni mɔgɔ ka bila. Bon a b'a ka dossier signalé votre gardien. Fo kana su di sutigiw ma abada fo su ka juru bɛɛ ka sara ka ban a ma jan police la quoi. An y'a mɛn a y'a fɔ. Morbier a bɛna mun kɛ a bɛna su don a sara dan Morbier sa ne dawuro falen don sa yɔrɔ falen don fo n'a bɛ sigi dɔ da dɔ sanfɛ dɛ n'a ka pilasi tɛ yen a y'a ne ka foyi t'a la koyi aw de ye dɔgɔtɔrɔ ye n'a ko tɛ e nɛmɛ awɔ ni pilasi tɛ yen ne nafa bɛ dɔw kɔnɔ. A tɛ cogo min ja cɛ kan de nana taa sa. Kante. Naam. A taara ne su min mɔri filɛ nin y'a sɔrɔ o dɔ ye. awɔ a muso de ye nin Wa filɛ ko banabagatɔ ninnu ko ko bɛ taa jamais u tɛ prêter saya ma ko wari caman ka don furaw ye. Bon fura minnu utilisera a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a k'a fara cɛ ka kɛ n y'a faamu a kana suli n'u ka jugu ka sira dɛ n'u yɛrɛ sera ka wari sɔrɔ su ma. n y'a mɛn sabali n balimamuso e ka sabali bari sabali e k'i jɔ Mori gardien filɛ n b'a di fa ye n'a sɔnna k'a di cɛ sugu yɛrɛ i la sabali i y'a mɛn awɔ e ka sabali Faraji na ni su min ye sisan a muso filɛ k'i ka a cɛ su yira a la i y'a mɛn kasi tɛ kɛ dɛ kasi man ɲi su ma a fɔ ala i bolo ka dugu ma i k'i kun kɔrɔ a fɔ ala ka ne cɛ su la ala ka cɛ yafa su ma a kun ɲɛna la a banna an bɛɛ de sigilen b'o fɛ kasi man ɲi su ma kasi tɛ bonyankɛlaw filɛ n'i b'a kɛ su la o b'i kɛ marifa ɲa 70 de i cɛ ye su kɔrɔ mɛlɛkɛw ma fi ma ɲi dɛ sabali o bitali dakan n'i y'a san ta ye ne b'a gardien la mɔri bila yan ɲinan saya ma nɔgɔ ye kɔnɔboli mana min minɛ n'o nana o bɛ sa mɔlɔdimi mana min minɛ n'o nana o bɛ sa mura mana min minɛ n'o nana o bɛ sa cɛ kalo la kun ye kura sara a sugu dalen filɛ a sumabali kɔni ala ma suma kosɛbɛ sabali dugawu kɛ cɛ e bɛ cogo min na tan ne tɛ k'a ɲini la o da ka taa san balimamuso ye sabali ta i ɲɛji ka ca o e ɲɛji ka ca nafaw bɛ taa
muso ni fa b'ale la fa tɛ ne na koyi ka taa mɔribu dayɛlɛ ko k'ale cɛ sigi la kana to dɛ ale filɛ kule la cogo min ne ka taa fugoni dayɛlɛ ale ka taa nin kule kelen kɛ ka sugu wuli ka bila ne na ne tɛ sɔn o ma dɛ Jubiya nan de man da ka su ko doni an ko sama to shitene na era kelen wa che Pode? Não, Julia. Não foi a cana pouco, a origem se lembrou. Ah? A foi a cana pouco? nyame Olha para, a barriga toda. Bom, não era ter ainda lá, mensagem não foi. A barriga toda. soyez les bienvenus vous avez vous savez monsieur Tidiane Kanté infirmier aussi Merci. Vous avez mademoiselle Fadel Kane, infirmière stagiaire. Abu to ka banabaatɔ dɔw ka pikiri d'a ma a to k'olu kɛ fo ka taa bolo jɛ yɔrɔ la. Major era fana b'a dɔn pikiri kɔni tɛna na ne kamana gan tuguni sa. Ni da ye dɔrɔn ka pikiri biɲɛ minɛ k'a turu bugara la a ma ban wa. D'accord. Bon, maintenant. Kante, a stagiaire ko cogo. cɛ stagiaire fɔlɔ min nana e m'o ta a tɛ nin to n bolo K'a to e bolo. A ka tila major yɛrɛ la fɔlɔ kɛ. major la cɛ a tɛ sɔn A ti sɔn jɔn f'i ye. Kante, tout bien. Allez, venez vite. Allez, viens. M'a f'i ɲɛna hôpital Dakan baara ko in kɔni ne ma foyi faamu a la. Sɔɔni Kante Dunbiya infirmier. Salfu, ne mun ye ha cogo di kalabantiya da ta ne mun ye e ma fɔ ko ka fɛn fɛn wa karamɔgɔkɛ ko su daji ani kasa min kɔrɔsɔ a bɛ sɔrɔ ten wa ale daga bolo bɔ fa a bɛ sɔrɔ ten wa a ye wari d'i ma wari bɛ n kun a bɛ kun i jɔ bɛ na yan nin ye dɔgɔkunkɛ ye wari bɛ n kun a fɔ an ye ko wari b'i kun n'o tɛ mun bɛɛ ye ko min bɛ dɛsɛ ka sɔrɔ su daji o kasa ni mɔrɔso a bɛɛ bɛ sɔrɔ mun wɛrɛ bɛ mɔrɔso in kɔnɔ su kɔ y'a fɔ n ba la cɛ min ba la kun teliya de y'a faga tumu tumutɔ ɲɛnama bɛ di o kuma b'o su ma a dalen filɛ a tɛ ka fɛn wɛrɛ bɔ daji kɔ hali ni ko a litiri tan su daji litiri tan ne baraji n b'a sɔrɔ k'a d'i ma buteli bɛ min buteli n'a tɛ su fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ su kuntigi o su segɔndenw o su ɲɛji su sɔnifara hali ni ko su boji ne b'a ɲini k'a d'i ma wari kana dɔrɔn n bɛ wari ɔhɔ kalifa awa fa wari i ka wari nin i ka tila ka lajɛ major i ti ɲɛma ka taa an ka banabaatɔ lajɛ a dɛsɛlen bɛ ka jɔ a sen kan fɔlɔ ni kɔnɔ Banabaatɔ dɔw b'an bolo degun bɛ dugu i sɔrɔ t'o la. sabali sa ka taa nin lajɛ ye A tun ma taa n bɛ na. ala ka lafiya di ka banabaatɔ ma nka e bɛ taa ka na nin sɔrɔ a ma n ba ni ko su min tɛmɛna sisan e b'a dɔn ne ma fili mɔgɔ ɲɛda la k'a lajɛ a dun bɔra yɔrɔ min e ka banabaatɔ dali min i ti ta lajɛ Salfu nin na ye nin b'a ɲɛ baraji ayiwa nin ye secret de y'an fila ni ɲɔgɔn cɛ se t'a la i ka se kɔfɛla la barisa an bɛ yɔrɔ min na i ko bi hali dɔw kɔfɛla bɛ kuma n'i y'a dɔn ko kuma in b'a fɛ ka porokoto ka tile la i bɛ da kan i k'i kɔfɛla mun sɔrɔ a ti bɔ a ti bɔ baraji Hôpital Dakar baara sans alerte wuli dan cɛ ne yɛrɛ sɛgɛnnen don a bɛɛ bɛna sa Kada isi dole sa sabali adalaka ni kono sabali sa adalaka sa Allah masanya masan mai ku wallahi na fefe daita Allah aka dole kimi mulu plada be ba ko ti ko dimi ga jiku sanere de mulu
mɔgɔ si tɛ ne kelen dɔrɔn de bɛ yen Batoma bɔra Maramture fana bɔra Nyamasa. ne kelen dɔrɔn de bɛ yen Nya amasa kɛ. Badere, nin ka dɔgɔn dɛ. Ka ja. Tɛ se ka ne lajigi. Sabali. Wallahi ne tɛ jigin nin bolo. o kuma de wa e dun ɲɔgɔn caman bɔra yan dɛ ne ye ɲɔgɔn caman de ladiya Ala. Masere ka sabali sa. Dɔgɔtɔrɔ kɔnti bila banabagatɔ fɛ ko di? Sigi ka ja. ne ye ɲɔgɔn caman de ladiya opération césarienne ne y'a bɛɛ kɛ ne ba bɛɛ dɔn fana Batene, i ka taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini sa. Sage-femme tɛ, stagiaire de don. E ni ɲɔgɔn ti denmisɛnnin o bɛ ka jigin cogo di? Ka ja. Taa kunkɔrɔba wɛrɛ ɲini. Wallahi Kale sabali sa ha. Kale kala kita ka ja. Kale sabali wuli. Ibu ma sa kale kale. Ala ne sa ni kila ni wuli. Wuli sa ni kila ni wuli. ni muso fasugu de bɛ muso bɛ tɔgɔ ci Fana ka ne e bɛ fanga ta wagati min na mɔgɔ de y'a fɔ k'i ka ta mɔgɔ ye mɔgɔ kɛ e nɛ kɔrɔ wuli tɛ sa. ne yɛrɛ kɔrɔ muso kolon I kɔnɔ dɔ sa ka ja. ne yɛrɛ wa Ake dɔn. I tile. Ala ta. I tile sa ka ja. E tɛ dɔn. Ake dɔn. Ala kɔnɔ. Taama sa. Ka ja. N'ala ka sa la ka nɔgɔya. E ni tile. I ma bɔ a la. I tile. Ake dɔn. I tile kɔnɔ sa dɔn sa ka ye. I ma ye ya kɔnɔ sa kɔni. Masha. Parece que mobili tigi dɔ ye Yamaha tigi dɔ tɛmɛ tabana ni. Kan t'o jɔ. Bate, dunia, il paraît que mon tigi dɔ Yamaha tigi dɔ tan. Dabanan, pare. 3 heures du matin. N'u ye mɔgɔ ta u tɛ jɔ. Major dɛ, nin ye sudaru ni droguew de jigin kuma ye. U bɛ jigin dɔrɔn u bɛ jigin. Mɔgɔ b'a dɔn n'o u bɛ k'o dɔ de tan. A ye boli joona ka t'u ma. A ka taa a ta ka na. A tɛmɛ. A tɛmɛ. Vraiment ka taa banabaatɔ ta ka na. A ka sa i bolo maɲuman ko la i m'a sɔn k'o ye. Ko de bɛ ne tɔɔrɔ. Major, n'a nana hali n'a kɛra finition ye o bɛ se ka k'a la an ka n'a ka mɔgɔ ye. Musa, e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko fura tɛ yen. Kalima tɛ yen, kirinan tɛ yen. Fɛn kelen min bɛ yen o alcool bouteille kelen ye. O dun feere tan. Awɔ ye. Ne y'a mɛn ne fɛ. Farafin. Mɔgɔ tɛ n kɔ ye o. Dɔɔnin. Kungo kelen de bɛ yen. Mais Madame Touré tɛ garidi la. Ayi, Madame Touré taara ci la bloc la. Bon, stagiaire dɔrɔn de bɛ yen. I b'a dɔn ne ne ma taa foyi si ɲɛnabɔ. N bɛ na kɔfɛ dɔ fan bɛɛ. n'i mana filamuso kɛ ka tigi jubali bari an ko k'an b'a lajigi ka dɛsɛ co ko pose a bɛ ka kɛ Puse cogo a fɔ a y'a sinsin a den kan. a ye caman sinsin ne ka taa ko ne y'i sinsin kɔrɔla de kan Tɛmɛ an ka taa Ala ka fara an kan. Muso den kana. Major, l'accident est très grave. Il faut forcément une coopération chirurgicale. A tɛ na bloc la tuguni. E y'a tɛmɛ. Donc là, na an b'a lajɛ n'a ni fɛn dɔ sɔrɔ banabagatɔ dɔw bolo ka opération kɛ n'o tɛ a bɛ sa. Major dɛ, n'an bɛ min kɛ an b'o kɛ. Ni cɛ ma opéré dɔrɔn a bɛ sa. A tɛ na bloc la joona. E tɛ bɔ. N'an ka A tɛmɛ. Major, i ma ɲinɛ kana ka banabagatɔ lajɛ. Kɔnɔboli tɛ ka gɛrɛ. Banabaatɔ dɔw b'an bolo u bɛ saya ni balo de fɔ. N'o kɔni n'o tɛ an tɛ se ka Ne yɛrɛ tɛ ɲinɛ sugu fɛ ka tɛmɛ ɲinɛ mɔgɔ la dɛ. Non, c'est pas dit, c'est pas docteur. I ti ɲinɛ kana ka banabagatɔ lajɛ kɔnɔ bolilen ka dɛsɛlen bɛ ka jɔ. Banabaatɔ, non, tu sais, yan, bɛɛ n'a ka baara don. Ne tɛ occupé olu la quoi. Ne bɛ occupé mɔgɔ dɔ ninnu de la. Mɔgɔ dɔ de ye jumɛn? Bon, ne tora ka ne wele i ka banabaatɔ la, n b'a sabali ta k'a bila kɔrɔ. Sabali yafa ma Ala k'an kisi ye cɛkɔrɔba. E ka taa su n y'Ala nɛni Ala k'an n'a cɛ ɲɛ. Ah, hôpital Dakar sonyɛli taara ka ko ta. Mun ye nɔ dɔw bɛɛ sonyɛ. Hali mana simple ma tun. Infirmier y'u da fura kan k'a bɛɛ ta kelen kelen. Sisan u tɔ tora ka banabaatɔ wuli ka bɔ matelas kan k'o da kun ka t'o feere. N'i y'a mɛn k'i bɛ banabaatɔ furakɛ n ko fura de b'i bolo. A tɔ tɛ major yɛrɛ ye wa? Hali n'o ta sa a ka lafiya. M'a ye mɔgɔ tɛ kibila gansan. An b'a ye denbaw bɛ kusi don denw na yalasa bo kana kɛ. A fɔ ne yɛrɛ ye kusinin dilan n ka banabaatɔ ye a boji tɛ jɔ. Walahi a bɛ jɔ. N b'a lajɛ walahi a bɛ jɔ. Walahi Sekiba boji jɔra.
Ajora. Ah, l'expérience de Barou. Voilà. Yes, il va pour Kéron dans le Nord, à faire une bonne coutonne pour faire ce talak. Voilà, Bojora. Eh, comment? Frère, ni kurabole bato kuno desera kato. Abu Kéron dans le Nord. Woti boyaro kono bejo. Eh, ni antibiotique. I kanajiu. I kritikatao. Ni benkalo. Abu Kéron dans le Nord, il a bien terminé. Il va vous dire, wallahi. L'expérience de Barou. Major, ouais. Ah, nous on fait la tête. Quand il y a fait beaucoup de temps. On a entré dans ça, ça fait que ça a été beaucoup de temps. Ah ouais, à plus. Bon, on a fait beaucoup de temps. On a entendu le dossier. Major, on a pas tout fait mal à la hôpital. Dakar là, et puis on dit. Là-bas on a eu une campagne. On a pas tout fait dans ici. Moi, on a pas tout fait. Major, mi pada eti pada ko pada. Ko jero de klip de katika. Apala ka boss na teka. Como é? Ka boss na teka kwat ka na. Apin ala ki ko. Pedro Bruno. Ko buku no. Ka ko no. Ni ala na teka. Sangka tidak. Allah. Ne, boleh jalan kembali. Major, ouais. Atina kache na deni. Jabala ka boko. Comme vous non ka boka da. Njeli. Qui tu es ça? Ah ouais? Bisa de oya. Baruba, hali duguma je folo. Ala maranga te dungo do peta fana ta bisa. Wani ne rin na to mi kan je ko ka mi ta ya. Maranga di. Sabal sama ba. Maranga dala di kan di ka bisa. Mu bara ma da mi hali mi no ma ti to. Wala ma tu ni ma tra ka tu. Ni ma tu mi ka mi ma tu mi ke? Ha? Ni ko ki ju sa. Lawan Ance. Bulangate. Allah ki sara. Ance. Rokade. Nas ye pada feteria. Pada mantu mo wasi na fomi ammi mala japo. Mat ba kene ara ko tala sa dunya. Ali no onala. Ani sukula ya no. Aba, alasira.
Amba. Et en bora consultation là, il est bien d'ama fangana. Ah. Deme la ngani. Igere. C'est kana koy. Ah, brand igere la kudu. Igere. Ay. Oh. Kedon. Dimia. Ah. Analyse de sanadu. Ah. Ah bon. Ibaka war sara lenu. Ah bon, d'accord. War sara. Ah. Sumo ka kuka gele de. Ubutu dani bana isu. Foni bana usu ko kuma busoro ka gina. Abana? Ah, ikan kalau sabai da bai urba nemne abe tan nyinga ngono abe bodo ni genna ibina nay yame uli pako mat kola mata ka ay amata ka ate tibili le kala afo ate boy jadon yala sana fika wuro mal tasula amem ko bele ka bala kisay amem ko tola ya bo fitini manya fitini amena dale bala na de bo fitini ayo ubanya yame igela nyega bala digala ha Bonjour, Madame Gandhi. Est-ce que la police? Oh, ils sont. fa reste là Faut gagner mieux. Analyse de crachat. ah de crachat Bon, il s'allait ne quoi faire. Il va carrer ni daji doit ni ça qu'on est bien en yam. anya bora asara ka bodo ni ay bubato aflay ni jara sanga akausa wala Abeta. Quoi faire? Abena jabi. abta ame boni naje ni jabi min boala sini abo se baga papier la ibta daga do troma yame jamnuma dumbiya aba ala ka nɔgɔya kɛ amin ala ka tɔɔrɔ dɔgɔ amin dɔgɔtɔrɔ ninnu tu cɛla nɔgɔya n'o tɛ sida de bɛ ne na ne b'a dɔn dɔgɔtɔrɔkɛ fana b'a kalama i t'a fɛ safuru la mun bɛ sida lase i ma i b'o sɔrɔ jɔn fɛ n'i ye dɔgɔtɔrɔ ye ka banabaatɔ bila joli ta ma o ye sida de ye n'o tɛ sabali sa sumaya walima sayi o ma se joli ta ma ayi sa e ka sabali i bɛ kɛnɛya an ka taa bani a bɛ nɔgɔya an ka taa an ka t'i la an ka taa mais kɔnɔtɔ sɔrɔ ka kolo sa i cɛkɔrɔba ale sigi an ka baara yɔrɔ da la ka kolo ta E cɛkɔrɔba ala tɛ maloya. K'i sigi bureau da la ka kɔnɔ ta. Hali n'i kɔni ka bɔ ka nin yɔrɔ in na a b'a kɛ. a b'a kɛ An bɛ taa la. i cɛkɔrɔba Yawi. ɔnɔ Jɔnni ye kɔnɔ ko f'i ɲɛna. K'i ka taa kari dɔɔni ni daji dɔɔni kɛ buteli kɔnɔ i bɛ taa mana foroko ba nin fa kɔnɔ na ka na di yan. Ne kɔnɔ ko de f'i yan. Ne y'a kɛ de walasa k'aw ka baara nɔgɔya. E de bɛna an ka baara ɲɛfɔ an ye quoi. Banakisɛ min ma ye kɔnɔ kɔnɔ o de bɛna ye gari ni daji la. Taa kari kɛ nin yɔrɔ ni de fɔr'i ɲɛna. An b'a si kɛ daji tu ni gari lajɛ la an tɛna foyi ye. o tuma ale de b'an ka baara fɔ an ye sa Ni kumana ko dɔgɔtɔrɔw bɛɛ t'a donna k'a tɔɔrɔ. an tɛ sɔn ka ko k'an timina ma
b'a ka baara fɔ n ye. A ko n'i tɔgɔ minɛ i t'a kɛ ten. Abira. Amara wa ada. Adiya sa. Analyse de ça et de ça. Iski. I sigi sa an bɛna lajɛ a b'i joli ta k'a lajɛ an bɛ fura ordonnance di ta fura k'an bɛɛ. Ali, comment ça? Iski o kesa ce? Iski o kele sa? Iski o kele? Aisha, iski berapa? Aisha sa, iski berapa iski sa? Aisha, awo saya itu sa kan kesa. Mana ada? Ambil kubade. Ambil deh. I joli ta i ka pikiri joli ka kasa han nin dabila. Ibu itu. Ite putar dole dima aka foto ni kada jara ka murti Julia no foto ko kana e bara e sade uma ngin sa woni yere ne sa go ibe putar ida to ka i bubra ida ka fo ke to fay Julia ere ki jijolo ne tene na ko aha ni be ko fikiri ye to amna ni ye ko wara yola ha wallahi abe ko ni daire ka hali sere fa so ere ki Gaza. Ini benda. Iya ya. Ini kita. Ini kursi tu. Ha? Ini kursi tu. Foto. Ya huwa. Yama. Ya. Apa? Ayere ya kita buku tanya kan sa. Ya bukan rewa. ko ni bo ko kay ko kenen Apa? i kula kana meni kay nyati yeli ka kene ya de nyaka ya ke ni ta ni ta ni ka de ni de kene ko Bukan ya. ko ko ni ko amalo Ya puru ya. Ya mau ya ini. ka mba ka ko ni tas ni na resultat Ama wuta ta fara. Na ba kuma ne dai. ita ko na de wa ne ko na ko biya Inte. Mono de do. Inte. Mono do. Inte. Mono. Merci. Mono de do. Inte. Inte ha inte. Mono de do. Inte. Inte ha. Inte. Madame Kante. Madame Kante. Aduh, Teraka kunya na bora. Teraka. Atani. Ala bitano ba yago. apa dia ni? Teraka. Benda belaka. Ha? Kan ini tak dah betul. Madame Kante mo ka teraka ko ka tubla. Iman dah lambe ni. Ha? Ini tak pernah tak nak kau itu lah. Ha? Kau ada ni? Oh. Oh, botan ni. Kan dah keluar dari sana. Abang dah lenyap ini kita di bulu betul. Ha? Baru tu suku berde. Itu ni sah. Mau ni pulau tu ni mau ni pulau tak kelar tapi pulau tak mau. Ablang. Inte Madame Kante. Iga sani da atgira majana. Madame Kante ini ce. Madame Kante ini ce na. Ya sani mo da ramajana. Madame Kante. Nya fi ga foto fitira da ba. Ko foto man dun wasima ko min bala. Ma ega fle, ba ba na foto ga bona fitiye. Dia dah balik lagi. Foto mo da ba sabara tadi. Vraiment. Allah. Kujeratun. Ha?
sɔgɔma. Aba yɛrɛ sira o. E yɛrɛ kɔni ma sigi. Kɔni sera ka dɔ sɔrɔ. Ne ma se ka sunɔgɔ. Sɔgɔsɔgɔ ni kuma. E ka mɔgɔw tɛna na bɔ sunɔgɔ. Jiginna t'a la o. U kun bɛna dumuni kɛ wa ni moto min ye yan. O su yɛ. Dɔgɔtɔrɔso da la. Dɔgɔtɔrɔso da la. Y'a sɛni ko. Y'a sɛni ko. Karamani. Pantali bolo fɛn kelen. Les gars, les gars. Je suis pas clip. Aïe, on se demande de l'euro. Baru yɛrɛ dɔ dɔɔnin sa. Ne kɔrɔ ba. Ala ne ne tɛ sa. Ne ni susu de don. O kuma i bɛna susu fana dépense tan kan wa? I somɔgɔw de wa taa ni nin ye. Bana de b'anw kan. Nin fana sa. I jɔ an ka dɔɔnin kunna. Awa susu hali n'a tun bɛ isi dilan santi ka tile kɔrɔ nin bɛ taa. Dɔgɔtɔrɔso taara wari ka gɛrɛ dun. So k'i kisi bɛɛ fɔlɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ. Nka tile bɛɛ. Baru kana na ma fiɲɛ sa. Ne nin tɛ. I sigi. An sɔgɔma. An cɛ. Ala ka lafiya di. Ka taa taa fan fɛ yan. Wala ka lafiya di n fa. Ne bɛ kɛ de fo. Yadɔ kuma ka gɛlɛn banabaatɔ kɔrɔsigi ninnu dɔw ma dɛ. N fa ye de ko don. Namu. A bɛ fɔ ne ɲɛnɔ bɛ yen dɛ. A ye ɲɛnɔ se ka fari na ye kelen tɛ. Mɔgɔ fɛn o fɛn minɛ a bɛɛ ɲɛnɔ minɛ. A ka ca san tan ye ne bɛ hôpital dakan suguri. Ne mɔri ko garijɛ. N'i nana kɔni i jija i ka jɔ i bolo la dɛ. N'o tɛ n'i taara fan dɔ in fɛ dɔrɔn i bɛ bila ne ka bolo kan. O caman bɛ ne don dɛ. N dɔnnenba don. Nterikɛ, n'i sera ka bɔ ne kɛrɛfɛ, o bɛ ca ni nin ye. Ni bɔ yan kɔni n'o tɛ ne ye suguri garijɛ kɔni ye. Macɛ, yan bila o de da ka di. Ko mun kɛra? N'o tɛ ni ne wulila k'e sɔrɔ ne fana bɛ bila dɔ ka bolo kan. O da ka di la dɛ. Bala taara ma koyi. An k'i bolo minɛ. Kabini sugun gardien ye ale yɛrɛ wuli. Ja gardien ye ka fisa dɔgɔtɔrɔ ye kuma dɔ fɔ. Ɔrɔ muso. An ma deli kɛ. Yɛlɛ ka jugu de ka fɛn fɔ. Ayi ala ka kɛ ɲɛ ta ye.
Allah. Madame Kante. Madame Kante. Madame Kante. Yana wasra su ya desra ni na mawnya. Madame Kante. Shuto. Ko ne do? Marba. Hein? Shuto ne do. Yana wasra su ya desra ni na mawnya polo. Ya fam. Ko kuma da bana da drama jabta duninge. Ala ya fam da drama jabta duninge. Ala man ka de ya fam bata. Ala man ka de drama jabta. Me kile ni e la ko ni pa. Abeka ni. We fẹ́ ko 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 la kinya. Ala. Ya tiam na ko. Ya tiam na ko. De drama jabta. Ni la hala de.